Ramwazile Bravo de la Zenola, Itipanga for Yanaba, Itipanga for Yanaba. And I don't have a little bit of water, and with a bullet lashing in
Ko ka micro di jilba ba di ka micro na kurate Kosa ko nyuma alibi ala ka odi abela jadima ye manya ye ka bo aga dozoba yorola ni oye samake ani ajenyo bela jeni ko dozo dew ka ofo ka tlaka ofana fo alibi dozo ya alibi ala ka tanye alibi ala kana malu ala ka hereka yi ni oye abalama kai nyalo ni ambe kene kaya alele tuzu kamanya bola ikati pela janima la koroka namandi ozo ka kumata kadi odogo chema oye baraka ambalama kai ni oye anjenyo ye ni oye suraka kai fala ka bela jeni wele kana je ka nisonja ke kene kan ya bi ama lawuli fentigiya kama ama lawuli ka foko aga doni ke ka tele beka aga lawuli femi kama ole ni kanuyi me boye bela jeni abola samake yorola kadi bela jeni ma yalo lobina anna dozo baka kosila 120 ans fi le do Abidjan kaw ani Bazam kaw bala jeni na kana se ka mo kala mira annaya ben kadila ko ye aboso dozo bayi ole samaki ole signi flet atera fo parce que muti marfa ko rotuno so na ko fa dozo ko mo ka de ko po mais na amase ya mbuchi ay fie dozo bara tegara fo yewa ay muso yewa ko tegara fo ni fili la fo na fili ya ko to mo na da dozo bara tegara fo tegara fo wow ole boye di la jenima amake mfana ko akara fara nyina o bala jeni benkadi kamo kele min ta ka siga boso mara kona ya ole samake ole sigini be niye ambala jeni anyabala nga donso te foike ni la datala woro be ya amana beka woro dima kato ni bara toy anga dozo baw na fula ko dozo baw anga chokoro baw o ka woro tanfle tala ni ni islamugo o dozo ngana na koroi woro ani islamugo etantai ko ka omle ka di dozo baba o aboda ni o bolaye anga ngoni fo ko aka woro sawa ko afleni dozo ba aka woro sawa ko oyeni tadi ama albi alaka para albi alaka ja ngoni fo nata bedi ko shia kelembe ne to bajangone ko shia kelembe ko ka shia ko mele ko di ngoni fo ma o to ken nai ma di da ele ta blati mini akana ka kono de comment le wa kono dozo fe ati da ele ni tara bi da se akoro yi amara bo fe mi fe o ya kai o la sa ko dozo chokoro bawo o a fe mi donda ka fo bela jeni na parce que dozo ya fe no